voilà. Sali iti nyama biganga tubuliga malasha. Problem free tal. Chemi kuniko. Coffee. Ama coffee. Okay, kare. Ego dimi. Ngo, nika nyama iganga tubuliga bi malasha. Neti tobila bi. Ne bare ti tobila, ore lanu giga nyama. Iga kenye bi malasha. Non, kanya ima kaki ima lafi. Ça fait ebi fene ka e ka fin be di place la. Ni wo chela do mbo ki place la. Iga fin fin mbo ki place la. Ali de wolo numa bi ga be ki place la. Desero la ne do kono ta ko woni. Ifana sa. Nem ni ga fin be ki place la. Ah. Sali subaga la ndalo ko bana. Akaino ne tamasola. Nyere ben debrouiller kake. E ba do ke psigi debrouiller kake. Unina na ni toro. Ya fama. Subaga la mugoda la. Kuma be bana. Ibi subaga tom na igana ta bwala. Kuma be ordonnance e de damba ndala kuma be. Mayene de mbitande nyema igan kere nyema igan ki. A subaga ega subaga mso ta to badle ban. Na dobo shuya la ban. Ki e to subaga ya na etikene yo. Sika fuike. Sali. Mibitami. Ego jume. Nuko ngibitami. Iya, jinya willa. Ça fait ele gera shaga isa. Nene tawrom na ibni lingan tawrola. Ele gera shaga isa. Utesa. Ibi nyina mingo. Ni shaga nana sabi na nere nyiniga. Ni tawro don. Ma fa mi ka satara yanfe. Ni ti tawro don do. Ah, jena. Oh, kane tawro don. Ni shaga nana ibo fa shaga. Atoy. Kana tawro nyingal ke ni shaga nana ni shaga bala. Kana to ni tawro nyingal ke afo itisima. Ni shaga nana ni shaga bala ni tawro romna. Ufo itisima. Kana ni ngan ko fe gon tawro. Adda anga ga folo na labai. Ni tamasoma ya fama.
Shawa. E be ka mun Ai, ne ka tobili. Ka tobili ke wa. Salite ya. Njali ya bisona. Ni yɛrɛ de ko n bɛ n débrouiller ka kɛ. Monsieur. I ma kɛ ne bɔ k'i bɛ tobili kɛ cogo di? Monsieur min débrouiller. Sali. Naam. Naam. An ce shago. Oh. E bi tu ya ka tobili ke bɔ. Ni ko bin kuma nga ka to ni ba ka yɛrɛ de ko ko ale bɛ se k'i débrouiller ka kɛ sinon ne y'a f'a ye. N'a ka to yen ko n b'a kɛ. A ko mɛ k'a b'i débrouiller. Ayi a t'a débrouiller maa min ma kɛnɛya. Ne yɛrɛ y'o bɛɛ f'a ye. I ka tobili kɛ. Na mɔgɔ bila. Ben débrouiller kuma ne de ka tobili ya. Ne ye n ta kɛ yan nɔ. N ye n ta kɛ. N'a fɔra ko i ta la i ka sɛgɛn mɔgɔw fana ta la e de ka tila ka to cu ca hali mɔgɔ tɛ se k'i reposer tuguni musokɔrɔba subaga in bolo a y'o mangɛnɛ i b'a suya tɔn min na ala ka n'a to i ka bolo la bali i tɛ se ka lafiya yɛrɛ n'ala sɔnna a ma bi fɛn tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛɛ sɔrɔ a bɛ nin dun ko dumuni a t'a dun ko sadi Bita ko bita ne ti fɛ k'i tobili la bilen tant que i ma kɛnɛya. I y'a faamu wa? Ne bɔra cɛkɔrɔba fɛ yen nɔ. Donc fura kan ka na wula in na quoi. I y'a faamu. Donc ni fura nana an bɛ tobi i bɛ min ka i ko a la quoi. I y'a faamu. O kɔni y'a laban ye. Mais a ma fisa. Oui, y'a faamu. O kɔni kɛra kɔni n'ala sɔnna ma a ko tɔ bɛ ɲɛ. I y'a faamu. Kana baara kɛ ka sali to yan nɔ. I bɛna fɛn fɛn kɛ a fɔ sali ye. I y'a mɛn wa? N'i bɛna taa ji bɔ a fɔ sali a ka ji bɔ ka d'i ma. I k'i reposer dɔrɔn parce que o de fɔra k'i to i basigi i ka to yɔrɔ kelen. E ko k'e bɛna tobili kɛ i bɛ pan na tan nɔ o yɛrɛ kana tobili kɛ bilen dɛ n'i kɛnɛyara wagati min i bɛ tobili kɛ sali bɛ yen ka ban. I y'a faamu wa? Donc i bɛ se ka taa i reposer i da i k'i lafiya. ko k'i mago bɛ ne sa. Awɔ. I kɔrɔmuso ka ko don quoi. Ne de y'ale ta fɔlɔ. Donc
ira ta dina ya ko labile tana ka dengo gɛlɛya al sambo fragalu la boire ma lafiya o kɔnɔnaw la fana mai donc ale yɛrɛ de ko ne ma ko ne ka muso wɛrɛ ta wa ale yɛrɛ de e jira ko ye ko ne ka e ta donc n'a fɔra ko o bɛ dekun kɔnɔ cogoya dɔ la a ma nɔgɔ quoi mais a ka di ne ye i k'a bonya quoi m'a fɔ fɛn bi aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o bana in kɔnɔna na a ka di ne ye i k'o k'i b'a ka fɛn bɛɛ la quoi i y'a mɛn n'a bɛ fɛ ka taa ko ji bɔ a ye tobili ninnu kɛ a mago bɛ fɛn mun na b'a fɛ ka ji min ji suli ka d'a ma parce que bana min b'a la a man kan a ka to ka déplacer n'a yɛrɛ ko tagama man ɲi a ma quoi i m'a faamu voilà donc o de kɔni ka di ne ye n'i kun sera k'o kɛ o bɛ diya ne ye kosɛbɛ i y'a faamu o de kun do i bɛ se ka tigɛ baara la Ala hakili ɲuman d'a ma. Ngomong ya tak? Ina tobili le Far lafiya da wallahi ya gafsa biyar me ala tan na gafsa tugonya na amina ra henya ma ni ga medo na oni nisa sali ga mine o tene ga mine ri na ide ne ni sani sali sabal don sa Nugo muna ni shaka biyano eba ke na fo ebine bunya ebi jina tige fembe ke ne kasoro ni shaka tia ebi tile ka ni dogo ebi tile ka ko sugu be daniga kasoro ne bi koromso de sali ni koromso tane o bal majuru jam borom sali sabali sa ni ne ga minen ta ka bara ko lo bu mun kela ni mina tobili mi ke ebi na adun che na adun sali abi fenga na re ni magarula sane gu utiliser abi korojunari ni asan to na ni rubo ano bi meti ta do san ni kon ka do ko minen go dese kun tinena duin ngona ya alala jarabi de ni sore ya yere ai zone do na kanika minon be chaka tanai no te sali baro kanika minon to na ni tile kile ma mangiga minon ko barakala zoom ali ni zoom fere robe yere shi kon tan ti so ni usani
k'a fɔ ne ka minɛn to e bolo du kɔnɔ yan Sali ka t'o minɛ carré kɔnɔ sigiɲɔgɔn bolo ko na baara ko la o cɛ ka ɲi han Sali i bɛ dɔ san siɲɛ kelen kɛ dɔ san i t'i miiri Ala la dɔɔni ne miirilen don masa ni Saka n'a sɔrɔ tobili ma kɛ ne b'a lakale cogo di sa nin yɛrɛ la ne ɲanina dɛ Nche Saka te ai ne kun na f'i ye kɛ n'a sɔrɔ n bɛ wari min dɔɔni sɔrɔ n bɛ fɛ ka taa tobilikɛ minɛn dɔw de san to ka n ka tobili k'o la tobilikɛ minɛn wa tobilikɛ minɛn ne ma ne faamu dɛ tobilikɛ minɛn tɛ du kɔnɔ yan tobilikɛ minɛnw b'i de Saka ne yɛrɛ de bɛ fɛ ka taa n yɛrɛ Bintu minɛn bɛ du kɔnɔna na yan ka ban mun ye e sɔrɔ hali n'a sɔrɔ kun ye Sali yɛrɛ sɔrɔ e kun bɛ baara kɛ ka minɛn de la olu tɛ baasi ye hali ni yɛrɛ ye ta sɔrɔ olu tɛ baasi tobilikɛ kɔni kuma minɛn ko kuma kɔni ka tobilikɛ kɔni kuma man ka caya o minɛn bɛ du kɔnɔna na yan ka ban a bɛ tobili k'u la Sali de ko k'e kana tobili kɛ a ka minɛnw na ayi Sali m'o fɔ Sali na Sika Namsha Bintu wɛrɛ ko ka wari di ale ma k'a ka taa tobilikɛ minɛn dɔw san e de ko k'a kana maga i ka minɛnw na Bintu a ye ɲininkali don kuwa wallahi m'a fɔ ne ni n bolo fɛn bɛɛ ye Bintu fɛ ne bɛ se ka fɔ kana maga ne kɛ ubiyɛn ne ka minɛn ninnu ne kɔrɔlen don wa ne kɔrɔlen don n bɛ se ka kuraw labɔ ka d'i ma Matana Sali Sali tɛ sabali ayi foyi sisan Sali ka minɛn ninnu i bɛ t'olu k'olu la fɔlɔ a bɛɛ lajɛlen b'a ka baara k'o la mun bɛ yen mɔgɔ kana taa minɛn sɛgɛn kɛnɛ ma dɛ k'a ka minɛn to kɔnɔna na dɛ magazɛni yɛrɛ falen don n'olu kɔrɔlen don n bɛ se ka arabu tan dayɛlɛ baasi foyi tɛ minɛn bɛ waati ka gɛlɛn minɛn san ma mun bɛ yan an k'an débrouiller n'o ye n y'a faamu n'i ka kuma Ala ka tile yɛrɛ Sali ne ko Sali mun ye kɛ mɔgɔ jugu ye tantɔ dɛ Sali ne Bintu ye mun de k'i la diɲɛ so sigi in kɔnɔ pour que ka ne traiter tan e bɛ mun kɛ ne na e mun kɛ ne na i ka subagaya de bɛ ka n fɔ i ka subagaya zo ye ka minɛn san o ye ka minɛn suɲɛ o kuma e ka minɛn ye sanu minɛnw de Sali e bɛ ka ɲinɛ ko ne sababu de y'a to e nana du in kɔnɔ e furula du in kɔnɔ
Manga chako kashikilare. Nlaje. Ne bole no muso fe megala. Mana klarare. Ado jari chefana. Nyafa. Me. Mɔgɔ mana kɛ cogo cogo kuma dɔ k'i miiri Ala la ko Ala bɛ se ko la dɛ. I miiri Ala la ko Ala bɛ se ko la. Ala bɛ se ko la o de y'a to ne kɛra i sinamuso ye. Baasi tɛ. Ala ka bɛɛ sara ni diinɛ ni ŋaniya ye. Awɔ. E diinɛ ni ŋaniya de o de bɛ k'e kɛ tan. Ko minɛ saka ka taa minɛ san ka d'e ma. I kɛmɛ ka cɛ bolo bɛɛ ban pewu. Minɛ a ka wari bɛɛ bɛ ka taa e furakɛli de la. Fura bɛ ka kɛ 0 résultat foyi. E ka wari bɛɛ bannen don ne yɛrɛ sagona ko fɛn si tɛ ka kɛ bolola nɛgɛ tɛ n tɛgɛ la n tɛ se ka sanu si don kan na bilen hali denwuli yɔrɔ la taga ɲuman fini ne tɛ se k'a sɔrɔ bilen a bɛɛ bɛ ka taa k'e ka fura i tɛna kɛnɛya an tɛna an yɛrɛ sɔrɔ e bolo k'e bɛ kɛnɛya k'e to subaga la i yɛrɛ de bɛ k'i den ninnu bɛɛ kari kɔnɔ yen nɔ fura ka kɛ n'i ma subaga ye kɔni dabila kɔni ha nin ye kumatɔ ye ne masakɛ mais tiɲɛ de don i yɛrɛ b'a dɔn i ye min kɛ i b'a dɔn. Ala ka tiɲɛ. Wala ni ne ko e tɛ ka si a ka tɔɲɔ ne ye nkalon tigɛ i b'i ka si a ka tɔɲɔ ne yɛrɛ b'i ka tɔɲɔ dɔɔni sɔrɔ o fɛ. Ala i yɛrɛ ɲɛ b'i na dɛ. Ala ma fɛn k'i la i yɛrɛ b'i ŋaniya dɔn Ala b'i sara ni ŋaniya de. Dagoli. Lagi nak kumai. Allah. Lagi nak jadi baru beli. Mana kau bono? Gua kamu saya. Tidak juga. Ada yang kami itu na. Tak cinta buru-buru ini kami itu. Ada lagi kan sa. Ada ni itu namanya selalu. Gua kamu saya mau. Wah. Dunguru ubana msen kana msen oi sekile ya bana o kile ya bana de bikan to ke tanto na me dingu ki wala patu gunna no mistake ke kile maraji ke dorong konota jena tiga kota wa la tiga kudu utibalo kuida kauli kana jugu sa win to ko funisa ko to ko funi munila ndu kon jole no na sa daga wili moro cliff la ni wena borogela uri janesa wala kise che yere fumala ga kise biane che ni ya data che ni ta burugudulinga akumara kama nyene ro lafiara aliga bana biba ale to kile yam sen nandala okay daga wili che nyere na mblanga town na mblanga pusho na ko baono na juguso pere kale no jere te jagoro okay kambe Moga kalida. Sali. Nin kelen ni wani minti ta ide. Ye bi ka fɛn puruti ne na. Nin kelen ni ti ta ide. Ala ye de. Bitu. Kale tige jamana marali. Kale ko yansiya. Masiga foi puruti na bitu fo kali. Ni kale ko mansiya Sali. Ta do san ama ba. Allah. Donc ebi kale sango kuma foni de. Eti o mana kan flaga na foni de. Tika mala wulala de. Sali. E ko join mana mo. Sali e de mana mo. Sali e de mala ngolo. Sali e de. Je ma famia.
Ah? Mana buka masyarakat bitu lagi bitu no buala matangala no bitu badan loro bitu ko. Itu. Agar ada itu nih. Kamu dili kana usoro mangana mbino. Shara e kon baro ntini jugu e kon baro ne ti baka salima Afam. Nyin ka. Ira kai. Siya barala. Sali. Tidak belas, ah? Mungkin ini musa jadi kak. Sesuatu. Kalau kamera mana bos dong udah sangat bitu dan lah jawab bitu bicara apa nak benda ni kak. Biana sah. Di mana mau nawi sih lah. Abi dinyo fini dola ka so fuite, ha? Aku nulu dege mangai sa. Ni sikita bitu benda buka. Ni sikita ni korum sana jadi dari masih gitu. Ya ada ya tibu. Ya ma. Shara tisi. Ani no atibu ko binya bali. Bitu tiket dege. Ni sikita ni masih gitu ada buka. Ni mana kerja segini kamu tu bitu tanah. Andi ni so bitu korum punya ni. No abana ha? Ini je. Iwo abana. Abana fuiti suru. Ate buka beli. Ati buka beli wallahi. Ay sangan ni buka ni ha. Ni kata akan ngerti musere. Dia tu buka lebih mana apa mau buka lebih mana. No. Ha? Nyo ti. Ini aku mau bikin baju buka beli. Ngelen koni ura banati ba ngoni banati ba fiyo jinye ngono ke asiye madan nin asiye ndaran na ke ya kudi be bani e koni ka kwa yi no bani mana lafiya so ya kudi be Bitu. Sali. Kan fice. Iya kak. Bari kan orang ni kai. Wallahi. Bro ni ke kelamani. Wallahi. Ni redi sigi kanuri wallahi wallahi ni budu bengo ko ni. Ay ka wale budu kanoke. Ni dogoni. Ni mbatu ngan sigi kanuri. Ay akaino sa. Akaino. Akaino. Ing nam ne ko. Awo mena barame ko. Ay akaino. Asawal Allah. Akaino. Singin man no. No ma. Atongo sa. Sawal. Ay edela ka. Edela ame. Kakai. No. Oh bita dala kana. Ni klalinga na ngaboro kede. Dala ya. Nyame kuro. Amna ko sa iya ni korom so do bolo wala ni yedro na ki jigla. Awo. Nyame. Ati saka ko jugu gelo. Awo. Amina sa. Kapako. Bitu. Nyama le felo de binanyela. Aha. Mina. Mina sansan. Oui. Kwa? Ila fiara. Iku mimi no yasaba no fo. Muso jugude. Shubagade. Wallahi nyega ka jugwali shu. Bisa to gola tan. Wallahi. O fia. Ai mo ga ko beche.
mina fɛn b'u ɲɛna ɲɛ n ka ji bɔn. Nin denni ŋuni ye fatɔ de ye.